sɔgɔlen no ana sanga ani wagati mali kɔnɔ ani mali kɔ kan me bɛɛ lajɛlen fo i ka wagati togoya la k'a fɔ aw ɲɛna aw bisimila aw ka émission mandi kɛnɛ kan n'o ye an ka yɛlɛ émission min labɛnnen no mali kunnafoni.net fɛ émission in sigi kun tɛ dɔwɛrɛ o k'aw layɛlɛ k'aw la nisɔndiya k'aw to faw sigiyɔrɔ la an b'aw ladɔnniya k'a fɔ ni émission in bɛ tɛmɛ chaque lundi à partir de 18h sur mali kunnafoni.net bi n tɛna kuma janya n'an ka belebeleba dɔw bɛ ɲɔgɔn bolo bamananw ka kuma de don ko mɔgɔ kan yɛrɛ de da an b'an ka ɲininkaliw tɛngu la pour que aw ni ne an bɛɛ bɛ se ka faamuyali sɔrɔ cogo min na n balimakɛ ni ɲan kuma e b'a fɔ ne ma ko ne balimakɛ han wala dɔw wɛrɛ fɔ n balimamuso wallahi ala ne tɔgɔ jelimuso saramani di tente ba junior awɔ balimakɛ ni ɲan kuma awa nche se y'i tɔgɔ ni jamu fan filɛ bagaw ne tɔgɔ Amakarwa Kojo Amakarwa Kojo di dɔgɔnɔ faama dɔgɔnɔ faama paama i b'a fɔ paama dɔgɔnɔ faama balimakɛ ni ɲan kuma ni yakuma se y'i tɔgɔ ni jamu fan filɛ bagaw ne tɔgɔ Burama Kone mais on m'appelle Petit Boura faamuyali sɔrɔla la aw bisimila mali kunnafoni.net plateau kan aw nana an ka wele jaabi a diyara n ye ne yɛrɛ bila sira ale ne jelimuso sarama naam o tɔgɔ in sɔrɔla cogo di ayi i m'a ɲininka n tɔgɔ yɛrɛ yɛrɛ fɛnɛ la o dɔ wɛrɛ bɛ nin fila kɔfɛ ayiwa barisa bɛɛ fɛnɛ y'i tɔgɔ fɔ ne ma n tɔgɔ yɛrɛ fɔ tu vois ɔ i tɔgɔ yɛrɛ fɔ an ka taa a bɛ fɔ ne ma ko fa ka ba Tarawele awɔ ne jamu ye Tarawele mais fa ka ba tɛ fɛn muso tɔgɔ ye dɛ fa ka ba ye muso tɔgɔ don muso tɔgɔ don teliya la Tenteba Junior in sɔrɔla cogo min na i b'o ɲɛfɔ ne n'an filɛbagaw ye ayiwa Tenteba Junior in a sɔrɔla cogoya min na e kɔni b'a dɔn an ka ɔkɔliso kɔni diɲɛlatigɛ na ɔkɔliso mana kɛ togo o togo nkalontigɛla bɛ kilasi kɔnɔ bon kulonkɛbaga fɛnɛ o ka ca kilasi kɔnɔ ne ye o ye n'an ka mɛtiri bɛ cours la ni mɛtiri ye question dɔ di wagati min na mɔgɔw makunnen don mɔgɔw b'u bolo kɔrɔta wagati min na bɛɛ makunnen wagati min na o bɛɛ bɛn ne bolo kɔrɔtali ma tu vois bon nkalontigɛ yɛrɛ an ka kilasi kɔnɔna la ne ɲɔgɔn tun tɛ nkalontigɛ la awɔ bon ne ka Tenteba sɔrɔli a nana ɔkɔliso de la faamuyali sɔrɔla la ayiwa dɔgɔnɔ paama ko bi dɛ teliya la i fɛnɛ ka o tɔgɔ in sɔrɔla cogo min na i b'o ɲɛfɔ ne yɛrɛ n'an filɛbagaw ye bon ne ka dɔgɔnɔ faama sɔrɔla cogo min na parce que ne ye n ka carrière daminɛ ni sodangiri de ye bon Mali la artiste kɛrɛnkɛrɛnnenya la tiyatiribɔla kɛrɛnkɛrɛnnenya la tuguni yɛlɛkonikɛla i bɛ na ni tɔgɔ dɔ ye mais i ka rôle ani i kɛcogo mɔgɔw de bɛ tɔgɔ dɔ da i la o de bɛ tugu i kɔ i ka carrière la donc ne ka fɛn o fɛn mɔgɔw de bɛ to ka sɛbɛn commentaire la dɔgɔnɔ paama non o b'a fɔ faama mais comme ne ka accent na ne bɛ to k'a fɔ paama donc tɔgɔ in a diyara ne ye alhamdulilayi n bɛ ka évoluer n'o ye sisan faamuyali sɔrɔla la ayiwa Petit Boura i tɔgɔ in sɔrɔla cogo min na i b'o walawala ne yɛrɛ n'an filɛbagaw ye e ne tɔgɔ in sɔrɔ yɔrɔ ka jan dɛ ni n ko m'o fɔ sa n bɛ boli ka taa fo Segu ka tila ka segin ka na ayiwa an tulo b'i la ne tɔgɔ dɔrɔn kama bon i m'a ye ko dɔgɔnɔ paama ne taara dɔgɔnɔ de don wa tɔgɔnɔ de don wa ma se k'a dɔn walahi Petit Boura sɔrɔla cogo min na a kɛra k'a sɔrɔ an bɛ Yɛlɛbugu de la donc à ce moment o y'a sɔrɔ bɛɛ ka kɔrɔ ni ne ne tun ye bɛɛ la dɔgɔnin mais à ce moment on m'appelait Petit Boura le Benjamin donc n nana b'o de la sisan Koma Ɲabate de y'a kɛ Petit Boura ye donc o de fana jara n kun sisan nɔ faamuyali sɔrɔla la an tɛ yɛlɛ k'an ka yɛlɛ e tɛ yɛlɛ an ka yɛlɛ awɔ dɔgɔnɔ Tenteba a bɛna fɛ e fana kɛ yan i fana sa
ne ma kun gambo wallahi ayi suma de bora ay sabe neble sabe neble al ne ferena sabe kule gambele wakati do abke pila me wallahi kule gampo ya maba duguma sabe la dugu kule gampo mais pusi mbora mi ne ma ko ibo ne ko ni were ma yele ko ni ayele ko ako anga yele ne yele le ipana mo ma fe mo ngeka na jugu galu na da mo la kamera be na zoro ne awo ke kamera bi ni kamera bi pambe ko ya ba okay afam e ma me ba kamera kazi do bi bla pound la mo bi len ya pe on benge ya o ke do abi ta no kamera bi pambe be madame de Jonathan te ba antara nela wa aiwa anga tafe e ala je barabana konoko nete te ba bena kuma uladana nebna kuma uladana nebe kuma kan da fara nebe kuma kan ne goro juro tege nebe kuma kan kun gbana kolokoto ai ala fati bote ne ka foli biye ne ka foli be sudangiri naga buraye awo otewa ala ne ka foli boye ko ni yabe nyekara madudu bendo ko do sa de karama fra do te sarte kalma samna jete mal balado kono te nyesho nyo sutura so de koy u ko te ko poi ani pai chunka ani balaka wuli jitigi ani bogotigi na ngade kono yakute bete sin ba sinte sinigene ba ni ya metara tan denende sera koy nege sengrege kana nyimi mode ngama sambe bolna te jono me lakara tamaki bokuti lo bono tigi na klero be ya la beni na kando beni takando shikana jigi shila mima mika mina kayogote masala de obla obogoro no masala kele rete jowere ti soko labo ko nya so de boro so de na ma mi soro to linga yela lo amanga ko soro kele lo be na ni fe ta no ye kabako sigile ka jana jole nye daga ni bonya o bonya adatu na te ko la jenso de la ble ko ali bali shina la ka barika do ana ayera to ka masaya la ka do ukele minta ka bla ne tete ba kungoro lo na bora ne la adoma flat e nyono mena do inta da mena na shecha kata bla labana ni do ma frala do te bwa la fio mo ko wala mali kuna foni ne ka foli bo bela jeli on ya me jekara ma do ba de ko do sa mala sa ala ka here kanye kira ka here kanye ala kan kun korota ala kan do sosoma kira kan do sosoma ala kan ta kunyono kira kan ta kunyono moya tokara nyogon dusukasi ala kan benani so jabawye moya tokara nyogon mogo sai ala kan benam me ko nyabawye ama bolo da fonyo fonani mono kanyachi ala mo ala ka sabate ala kira ka sabate sebo ka sabate ni juguma na figuna ala ka ka bandu zukuna ala kana njugu kan sereye anga seba nyuma munu temena anga barakatigi munu temena anga jongona di munu temena anga kishijo munu temena no akuti mamaru naka mato nyuma no nye kuna ja membula baraka membula la horma membula ala ko bakele kunjo ana shi kunta la ja ananga sunna nga selina kambra nyuma no ala ko baraka kundo ga anye amana ta yoro ala ko bla jele kele la kiji sababu juguma sababu ujugu obe fami fe ala kan kishi yema de wallahi nama fonga to ta meshi yale akini ba oui sera wa aiwa dokono pama ay nego ni ami bola asino sabe ba do kuna buni tewe bileni sabe mogo be ba pile nere burange bile wakati ba bi pile ba mo ni muso bana bi pile sabe mogo nere ka nere pile ati ko ipe kuna buni tewe ko sabe aka emission ere pile demisen mogo ba be bilame sabe ni a galon diga sa ya o do sabe o kon mo ya do ko ni ka galon diga Ako nega galon diga pile pile tewe galon diga Ako galon teke na galon diga se ba porse mais dogona te galon tiga chugo ay se ba porse ni ko ti galon diga se porse boni bla ki galon tiga ta tiga ibati o gora sabe se ba o gora dum je ka do o ya fo je ka tiga abode sabe ni la ma do ga ni ngundi odo ima obo ni ngundi odo iya o sabe jurumu ni woni pat bode ni kuna boni tv directeur ta do ani cameraman nunu anu wa technicien olu be ta do kwa jurumu ni abi kila o ke pile sabe e ba do kuna boni tewe kuna boni tewe o directeur ale pila ala ko ka bon awo aya ga denga wele ako denge ma ako hey e kana sovieta haram ya lelu ya sovieta doro directeur bi do jane men ale ga denga ni kulo para abi na ko para ya kama kulo para jale ni na ko para denga ni pila ya porse atara sovieta ya kama soviet ni aya sovieta ni aduna orduru la ko ya kama Sobiet dona orduru la yoro mina dero sabe aya kila dona sokono ako baba
baba baba ne ata ko ya munda so bie ko bonni ka so ko ne ayi haram sabe dinga bila bora so ko ne ro mina biro dinga buli la tara kasi aya ko dilba ma ako dilba were ma ne aso bie de ta so bie ko ni mali be akera firmi aduna orduru la bonne pa bile silamedu ako aya ni haram ko sabe ne aso bie ta ako ko were ma ne be pa do ne de ali ka jili ne papa na ko yi pa ka jili e pa bile ni were ma ati so bie kuma no ati o pe silamedu e apa ma were ma meni bita ali deli kwa sabe jeli ba ai deni aya tege ni mina tara du ngono ko ya ba ma asira du ngono yoro mina do kuna boni tebe directeur abo directeur directeur kai sabe directeur kabi ala ya ni dani ma enyo gon polo ne ku mina pe mu poema e pa ma bani prada ma e ba ma bani bata ma ne ba do e kona ti bani tama sabe de ne ai ka jili sabe de aga na pe mu na o so bie mu ngo sabe ako jeli ba stop la ba so bie ne ga du ngono eni de ni abekata ni a obe haram sabe jilba kondana kwa jilba ya denge mine sabe abado denge gena so mina orduru donc sabe obi kata yaro mi doro asira boda la yaro mina doro ay directeur pila ya ko si ay directeur pila ako directeur nete dembe ne ba pe abita to ne pays e denga ina pe muna o so bie mundo orduru mundo 50 millions directeur ya ko ngawudi ako he jilba nani ne de nanai ni ko so bie haram yale no ya de no orduru abi dine bela nani ne de nanai Petit bras. Ambi bulu. Sabe apora ku de apo mo ga galundi ke sabe abi nunu de jurumun ki lawe na bora ambi bulu sabe ga conduire ma galundi ke ne bi pagaya sabe kama ni galundi ke donc il m'a faut qu'on ga conduire e ga conduire voilà pilability wala ambi bulu amata yere la shengni pilability lo gimi mbakana ni aba hakili jigi jumena lo gimi mbakana ni jina tukutai tellement que Bamako muso ka jina ko fanga ka bon no bloku tula sa na do nu sira kena kono busungu bogu u fili du maten do ko jina na nula iba do mangam jaba sobra jaba mais jina me jigi kena do de kayno jaja kala ban fuli ka chen subhanallah nyato ala mako son dore bisungu mangam jaba nana obu chunga jigi nu ibu mangam Solomon be jigi ibu mangam ko borojan nana obijigi o kuma ube wo san feda mba borodo subhanallah tellement que ubu jigina ka chaya jaja fataka da bibe tellement que ubu jina jigi yorena fataka yi tati mine ke sisa ka ko nunga ko jale du o 7 min daroka ukanga jigi mardi una no damina sa ni jaba jigina uba ko Solomon nana jaba jigina kritikarata borojan nana bomana nana kabana nana fataka sina ki flika bo ini sambe dro kasni choti cha ako alana no Petit bras. Ande jidima. Ngana ni jiu baka. Petit bras na doro tabali ngundi kale le nyema sabe angu ni were ma se. Aiwa, amete menanga kui. Sodangiri ni akakile amaja. Sodangiri pleni were ma kile ni amake pui. Dono pa ma malio ni zono ma yala. Aiwa dono pa ma. Bele de. Baraka cha watala refane kacha. Kundi mena ya ashwazi kake comedian di. Pemu na ni ashwazi kake comedian. Na kumaka nyasisa. Iba don jena jombe ni dakani. Ne ma ashwazi kake comedian re de ashwazi kake ni. Parce que donc il n'a pas fini na chogo mina adamina na chogo mina bon humour d'abord ça ne s'apprend pas donc l'humour c'est inné donc depuis ne fitini moko ba fo sinon ne ga rêve ku ka ke avocat de o koni ali sisa be ga rêve la mais ala maçon quoi jombe ni dagando quoi donc o de la ngo nima a nyini ka ke humoriste yere de a nyini ka ke ne voilà donc a sorolate donc mo ba fo karsa vraiment e be mo la ele no ni tara yele bugula be nye ni kera yele ko kele abe nye vraiment karsa e be mo la ele ni ta sorolate ni donc fo bi alhamdulillah ma kono depuis 2008 fo bi mala comme nyal solo la mais munela kunji menela sodangri info mandie. Non, c'est pas qu'à folle manie, je m'en mis seulement, sinon à Kadien trop. Mais il va donc Toromindo,
c'est-à-dire on est carrière daminɛ n'a ye quoi donc du coup mɔgɔw t'a utiliser Sodangiri c'est utilisé entre nous les comédiens i bɛ taa sɔrɔ bi Mali kɔnɔ mɔgɔ si tɛ n dɔn Sodangiri la public tɛ n dɔn Sodangiri la parce que Sodangiri tile ma ja Sodangiri ka vidéo kun tɛ filɛ i y'a ye mais dɔgɔnɔ ka vidéo bɛ filɛ dɔgɔnɔ suilen don donc mɔgɔw bɛ dɔgɔnɔ kɔ mais mɔgɔ kun tɛ Sodangiri kɔ non voilà. Ayiwa Tenteba. Oui. Kun jumɛn na i fana y'a choisir ka kɛ comédien de ye? Bon, ne y'a choisi ka kɛ comédien ye barisa an ka gɛrɛ na n m'a dɔn n'i taara gɛrɛ na an ka gɛrɛ musomaninw u kun bɛ kɔrɔtɔ ne kana gɛrɛ na yɛrɛ de quoi barisa ne yɛrɛ b'u la ɲɛnajɛ donc n bɛ yɛlɛ o kuma fɔ gɛrɛ na toujours quoi ni n ka kolontigɛw A ko i tɛ tiɲɛ fɔ dɛ. sabali sa An ka taa. donc don dɔ la musomanin dɔ nana an ka gɛrɛ na tile kelen tile fila kuma bɛɛ ne bɛ na n bɛ yɛlɛ k'u kumaw fɔ a bɛ yɛlɛ fo kuma dɔ fɔ ba kɔnɔ minɛ cɛ sani ka dɔ cɛ k'i b'a dɔn han Olivier normal la e kan ka taa yɛlɛbugu la cɛ walayi ne ko ko yɛlɛbugu o y'a sɔrɔ yɛlɛbugu daminɛ waati dɔ quoi k'i kan ka taa yɛlɛbugu la ne ko n ko yɛlɛbugu ko ninnu filɛ nin ye an bɛ se ka kuma carré kɔnɔna la mais ka taa kuma public la cɛ n tɛ se k'o kɛ cɛ i ma bon don dɔ la n yɛrɛ nana jateminɛ n ye n dɔgɔnin dɔ bila ka n ka vidéo dɔ partie kɛ quoi n yɛrɛ ye vidéo ɲɛna kojugu n ko fɛn min ne taara yɛlɛbugu la n k'a bɛ sɔn ka ɲɛ mais o y'a sɔrɔ i b'a dɔn ne yɛrɛ filɛ a waati ne tun bɛ siran jama ɲɛ n bɛ siran jama ɲɛ dɛ yanni n ka don comédie yɛrɛ yanni n ka taa comédie yɛrɛ zari la n tun bɛ siran jama ɲɛ mais don dɔ la n yɛrɛ nana lajɛ ka don balanfɔ kɛnɛ de kan n donna balanfɔ kɛnɛ kan ni Tenteba ka zari ni n ka fini nɔgɔlenbaw donc depuis o bɔra la o seko kelen n'o kɛ balanfɔ la depuis o bɔra la n bɛ se balanfɔ la ka caya donc n nana t'o la ni comédie daminɛ Faamuyali sɔrɔ la. Petit Bura. Oui. Kun jumɛn de la i fana y'a choisir ka kɛ comédien de ye? Ko kun jumɛn na ne y'a choisi ka kɛ comédien ye au fait an fila de y'a choisi ɲɔgɔn fɛ awɔ donc fɛn min don a ye ɲɔgɔn kanu ka ban donc a kɛra ni na dungo ye ka ban voilà Ayiwa an tɛ yɛlɛ. An muso fɔlɔ don quoi voilà An tɛ yɛlɛ. k'an ka yɛlɛ kɛ An ka yɛlɛ. k'an ka yɛlɛ i b'o yiri An bɛ sen ta daminɛ Petit Bura la. wallahi Fɔlɔ ta daminɛ la Tenteba. wallahi fɛn ka di halisa o de fɔ ou bien ka dɔ wɛrɛ fɔ de a ka di kana n'an k'o to yen c'est à dire Aïdara ni Solo de filɛ nin ka bɔ Bamakɔ yan ka taa États-Unis d'Amérique arrivé là-bas jaw kun kan ka taa wajuli de kɛ yen nɔ tellement que Solo ni Burama bɛ to ka Aïdara tɔgɔ mankutu fɔ Mali la yan maliyɛn bɛɛ y'a mɛn Bankɔnika bɛɛ y'a mɛn u jiginna ka bɔ aéroport da fɛ dɔrɔn u sinna ka fɔ basi t'an den Usman Sheriff Madani Haidara Haidara ko ay sabala an sera Amérique an ye tɔgɔ in kɛ don ni Amérique t'a dɔn Solo ko i doit nga fɔ n'a ma fɔ a man ja comme c'est olu ka police minnu bɛ kɛ aéroport la donc directement olu sinna ka mettre Usman Sheriff Madani Haidara Solo bɛ k'a fɔ basi t'an den Haidara Burama Bala namu odo kuma bɛ ka fɔ ka ca a bɛ ka fɔ ka ca olu sinna ka fɔ et pourtant Usman Sheriff Madani Haidara et pourtant c'est lui hein donc olu bolila ka sin na Haidara minɛ ten tɔ ka karaw kala ka taa bila garde à vue la Haidara yɛrɛ étonné na Solo ninnu bɛɛ ye weleli kɛ Mali la yan nɔ ka mɔgɔw wele ko Haidara k'u y'a minɛ ko k'a bila garde à vue la k'olu t'a dɔn ko min don ja olu ka commissaire kɔrɔ dɔ de tun bɛ yen donc maintenant o de ye kolankolon kɛ o ɲɛda Haidara ɲɛda o kunkolo Haidara kunkolo o nu Haidara nu o tulo Haidara tulo tellement que ko in balila Haidara yɛrɛ la Haidara ko non ko Solo k'e furuta n b'a f'i ye mɔgɔw bɔlen don ɲɔgɔn fɛ ja ne fila ni ɲɔgɔn kun bɛ États-Unis yan ala k'ale fila ni ɲɔgɔn bɛ yen u ma d'aw ma dɛ tellement que problème nana empirer c'est à dire ka problème juguya ka président de la République da don a la donc maintenant o nana ka na négociation kɛ ka Haidara bila ka na Mali la Solo ni sigira ɲɔgɔn fɛ
bangonikaw yo c'est-à-dire sabalibugukaw yo darabugukaw yo balabugukaw bere bora ka taa Haidara kunbɛn aéroport la u sera dɔrɔn u b'a la Usmani Cherif Madani Haidara Usmani Cherif Madani Haidara ko fɔ Haidara ko a ko solo ko namu a ko basi t'a den n bɛ fɛ k'i kunkolo bɔ i ka dugumana lajɛ n'o y'a sɔrɔ ni u bɛ ka tɔgɔ min fɔ n k'a mɛn u sinna k'a fɔ Usmani Cherif Madani Haidara jaja Cherif de tun ye lamɛrikaw ka sɔrɔsi ɲɛmɔgɔ dɔ ye donc Cherif de sinna k'o sa k'o ta ka bɔ a ka ten aéroport la bugo fo waati min na dɔrɔn Usmani Cherif Madani Haidara Usmani Cherif Madani Haidara bɛɛ bɛ ka kule n'a ye fan bɛɛ fɛ Haidara bɔra dɔrɔn a ko solo a fɔ maliyɛnw ɲɛna k'u k'a fɔ basi t'an den u ka Cherif bɔ a la ala ayiwa tende ba ami bolo ala sa wallahi tende ba ami bolo golo ma ne kay galo tiɲɛ ka fɔ i mana don sunkuru tɛgɛ la i kɛcogo dɔn awɔ i kɛcogo dɔn dɛ m'a f'i ɲɛna ne taara n ka dɔgɔ dɔ nɔfɛ wakali la bloku sansi dɛ bloku sansi dan ne taara a nɔfɛ n ko bɔn n ka ka di n ye an ka taa n ka gɛrɛnnaw kɔ ma an ka taa n bilala yen ka taa baro la kɔ donc an bɛ ka taa message dɔ de nana ne kun quoi ne bolo n ko o ye appel ye ne ye n bolo dɔ kun dɔrɔn ka téléphone bɔ cɛ ka dan tulo la oui allô oh non dans 30 minutes n bɛ se so sisan quoi n'o ye k'i kɛ pewu n bɛ so sisan ayi bon ne kun ko k'i ka 3 millions min di n terikɛ nin ma voilà awɔ bon a d'a ma quoi a d'a ma i y'a faamu wa ne b'o la yɔrɔ min na téléphone sina ka sonner ne kulo la ten ne téléphone na ye n ko tiɲɛ di appel ɲɔgɔn fɛ ne ka dɔ kɛ ne la tan bébé o ye appel forcé dɛ ko subhanallah n y'a to ala ma koyi ko bɛ yen nɔ dɛ kabini k'o bɔ a la ne ayi hali ni appel kɛla ne t'a lajɛ appel ala a y'a to sa ne ka jeliya dɔɔni kɛ bani barisa ne yɛrɛ ɲɛ bɛ sunangiri sigilen na pɔsɔn min na ale ni petit bura wa de b'o kun ayi dɔn cogo di ten tɛ ala a fɔra a yɛrɛ m'a fɔ k'a kana fɔ ale ma ko sunangiri a kana k'a ka fɔ jeli dɔgɔnɔ paama maaw man kan sudankiri dɔgɔnɔ paama ala wayo ne bɛ kuma na a to n ka kuma dɔɔni burani jelikɛ ni nin balo sabe ale balo kɔni a bɛ dɔnkilida la kɔngɔ b'ale ban kɔngɔ b'a pan ne pa wara wudu woyi ala sabi jabate a y'a ye minɛ a b'i ye pan a b'a faga a b'i nani kunle y'a minɛ a b'a faga ne de olu degi dɔnkili la n'i y'a mɛn ko safi ne de y'a degi dɔnkili la ayi safi ale bɛ taa yɔrɔ la a n'a ka garidi de bɛ taa ne de olu bɛɛ former ah oui ne ma ɲi dɛ an ka to tan a bɛ ɲɛ b'a la muso sɔn ɲɛna merci i ka so jase ni so kelen a ka ɲi o sonko o to yen nɔ ne jɛnna o kɔ ayiwa dɔgɔnɔ paama an b'i bolo ne bɛ bɛn ne fana ka galon tigɛ a ka galon ko nin a nɛgɛ kun bɛ fɛ ka bɔ dɛ tigɛ. a bɔra kunnabɔni TV kunnabɔni gɛrɛgɛrɛ kunnabɔni sɛnsɛnnen o bɛ o di mɔgɔw ma quoi e y'a b'a ma u de b'a dɔn mɔgɔ caman bɛ yen u bɛ kunnabɔni ɲagaminen kunnabɔni salagu ninnu e y'a b'a ma u bɛ taa o ta fan bɛɛ fɛ olu de sa olu bɛ ko jɛlen ko sɛgɛsɛgɛlen e y'a b'a u b'o de ta u bɛ di mɔgɔw ma quoi pilabila tɛ olu bɛ yen c'est fort quoi e y'a b'a ma donc aw bila aw bɛ kunnabɔni di mɔgɔ ma a bɛ mɔgɔ bila galon tigɛ ma a ka nin dabila a bɛ mɔgɔ paribagaw e y'a b'a ma donc galon bɛ yɔrɔ yɔrɔ ne tɛ yen nɔ n tɛ galon foyi tigɛ cɛ a b'a kalama ala a fɔ cogo di sa ne mɔmuso a tɔgɔ de ko Jɛnɛba ala de filɛ ka Makan ta ka nɔgɔya ne mɔmuso ye n'i bɔra Makan kana i tɔgɔ bɛ kɛ mun ye aja ne mɔmuso de filɛ nin ye yɛrɛ yira ka d'a ye kojugu a filɛ ka sigida musokɔrɔbaw bɛɛ lajɛlen wele a n'a cɛkɔrɔbaw bɛɛ lajɛlen a ye wajulu daminɛ a ko ayiwa n balima musokɔrɔbaw nin y'a ye n y'a wele baasi tɛ komi ala ye Makan ta ka nɔgɔya ne a m'a nɔgɔya u ye o de la n y'a wele n'i bɛ k'ala deli k'ala kɛ kelen ka Mamadu kɛ kelen hali ni bɛnba fɛrɛntan bɛ ka na seli dabila diya
hali ni murujantigi bɛ kana seli dabila diya ka ni mɔmuso t'o fɔli la yɔrɔ min na dɔrɔn o y'a sɔrɔ sɛkantigɛla bɛ ka tɛmɛ o bɔra sɛkantigɛ la muru belebeleba de b'o bolo parce que o bɛ sɛ caman o bɛ se ka sɛden 100 600 800 kantigɛ tile kelen kɔnɔ est-ce qu'il y'a faamu n'a sɔrɔ ye nkalon tigɛ ala k'an laban kɛ saya ye n bɛ ka tiɲɛ de fɔ est-ce qu'il y'a faamu cɛw filɛ nin o de filɛ nin ye dɔrɔn ka don ni muru jolilama ye kɛnɛ na yɔrɔ min na o y'a sɔrɔ ni mɔmuso bɛ ka jama baden waaju parce que ale de aja ala ye makantaga nɔgɔya ale de ye a yɛrɛ ɲumana waso a ko ayiwa n balima musokɔrɔbaw n'a cɛkɔrɔbaw ni y'a ye ɲa wele baasi tɛ komi ala ye makantaga nɔgɔya ne a m'a nɔgɔya o ye de la ɲa wele n'i bɛ ka ala deli ka ala kɛ kelen ka mamadu kɛ kelen hali ni bɛnba fɛrɛ t'an bɛ ka na seli dabila diɲɛ hali ni murujantigi bɛ ka na seli dabila diɲɛ ka t'o fɔli la yɔrɔ min na dɔrɔn cɛ donna ni muru jolilama ye yɔrɔ min na ko wala n bɔra ka wajulukɛla kelen kantigɛ ne ko jɔn de bɛ wajulu la de u bɛɛ y'u tɛgɛ ɲɛsin ne mɔmuso ma k'a jɔlen filɛ aja ne mɔmuso ko ta aw nana nagrajɛ ye wajulu kɛ aw nana nagrajɛ ye wajulu kɛ ko ne tɔgɔ aja n tɔgɔ tɛ aja n tɔgɔ Catherine wa n jamu Marceline kakila jinga flel ba koy ka fo aw soxlo no aw teleso mandi de no e malik na foli.net ye karan ya la ko jam kan mandi kene kan no e anga yele jam kan si kunto do rew kawla yele kawla ni sondia kawto faw sigoro la bi ani tinte ba junior de venir ambulan do kono pama ani petit bras ama fo nyana émission meteme chaque lundi à partir de 18h sur maliknafoli.net amete mena ngoy ah e se ga fona e ni comédien to chela be to godi ne ni comédien tɔw cɛla ni ye ɲininga o la mi yɛrɛ b'o la ne ni comédien tɔw cɛla foyi tɛ ne n'u cɛ bɛn dɔrɔn de bɛ n'u cɛ dɔgɔnɔ pama fɛnɛ ni comédien tɔw cɛla bɛ cogo di bi na kɔni Mali kɔnɔ cɛ ne ni comédien o Kanté non ne ngo m'a fɔ quoi fɛn bɛ ne n'u cɛ quoi mais kilaba ye petit bras yɛrɛ quoi ne miiri fɛn bɛ non ne m'a fɔ n ka diɲɛlatigɛ de yɛlɛ ko ya ne wolo balimaw si ne n'u ye joli kelen de ye quoi a banna petit bras joli kelen c'est fini petit bras fɛnɛ ni comédien tɔw cɛla bɛ cogo di bon ɲɛ bɛ ne ni cɛla la cogo min na ne ni comédien tɔw bɛ cɛla bɛ ten dɔrɔn ani ka yɛlɛ ani baji ani sindiya wa ne filɛ ne bɛ juru bɛɛ ta o bolo i m'o fɔ a bɛ juru ta ne bolo mais souvent ne fana bɛ to ka crédit minɛ a la o ye ka juru ta k'a sara a bɛ ten kɔni dɔgɔnɔ pama diɲɛ baara o baara n'i b'a la i bɛ nɔgɔya sɔrɔ a kɔnɔ i bɛ gɛlɛya sɔrɔ a kɔnɔ an bɛ don min na ko bi gɛlɛya jumɛnw de bɛ yɛrɛ kan comédie kɔnɔna la tɔgɔ kungo mɔgɔ tun bɛ fɛn kɛ ne ye bi u bɛɛ y'a dabila u ko ne kɛra fɛn ye gɛlɛya tɛ se ka fɔ ka ban fɔlɔ ne kun ka tɔgɔ sɔrɔ walahi n b'a fɔ a kana fɔ sodangiri mais sodangiri tile fana jara dɛ dɔgɔnɔ kɔni faama kɔni tiɲɛna dɔgɔnɔ faama ye jabatigi ye n'a ye jama wele dɔrɔn o bɛ taga ka yɔrɔ fa mais sodangiri tile la ne tun bɛ wari sɔrɔ wari yɛrɛ wari kumaba ka mobili caman sɔrɔ sodangiri tile la ka tɛrɛ mais dɔgɔnɔ faama tile ma ca dɛ walahi gɛlɛyaba de b'a la parce que n bɛ n ka vidéo kɛ n yɛrɛ ye bon dɛmɛbaga ko ka gɛlɛn quoi an ka b'u fana na hali n ka comment dire la n ka staff fana n b'a fɛn kilan bɛɛ kɛ n yɛrɛ c'est pas du tout facile ce n'est pas du tout facile mais kanu kama hali ni fɛn o fɛn n'i y'a kanu i mago tɛ gɛlɛya la quoi donc ala ni ala kira barika la ne n yɛrɛ ka fɛn bɛɛ ye n bɛ gɛlɛya in b'a fɛn quoi sinon gɛlɛya ne ko n bɛ gɛlɛya fɔ ala an bɛ san 100 kɛ ala ka bɛɛ lajɛlen nɔgɔya amina petit bras fɛnɛ b'i da don i ka gɛlɛyaw la au fait artiste ni gɛlɛya tɛ ban baara in yɛrɛ ye gɛlɛya de ye donc an bɛ se ka min fɔ dɔrɔn
mɔgɔw k'u hakili to an na ka an dɛmɛ baara in kɔnɔna na kosɛbɛ donc n'o kɛra ko caman bɛ a bɛ nɔgɔya parce que artiste bɛ vi a yɛrɛ de la o dun ye gɛlɛya fɔlɔfɔlɔ de tel que a y'a fɔ cogo min na i b'i ka fɛn bɛɛ financer i yɛrɛ ye bon ni mɔgɔ bɛ sɔrɔ ka jɔ e kɔrɔ o jigiya la ne bolo i ka art kɔni a nɔgɔyara ka ban quoi dɛmɛ baden kɛ nin ye o de degun ma an bɛɛ lajɛlen kan bi bi in na faamuyali sɔrɔ la Tente ba fɛnɛ bɛ da don i ka gɛlɛyaw la grand frère olu y'a bɛɛ fɔ ka ban olu tilala fɔli la ka bɔ i n'a fɔ gɛlɛya min yɛrɛ yɛrɛ bɛ ne kan Sorangi y'a fɔ cogo min na i ka fɛn bɛɛ y'i yɛrɛ n'i bɛ vidéo kɛ i b'a k'i yɛrɛ de mɔgɔ t'i bolo i n'a fɔ président na ɲɔgɔnnaw mun b'i dɛmɛ quoi ne kɔni a bɛ ne kan dɛ wallahi grand mun filɛ nin olu kan ka ne dɛmɛ wallahi pour que i fɛnɛ bɛ se ka yɛlɛ sanfɛ cogoya min na quoi sɔni olu dɔnnen don dɔɔni koyi kosɛbɛ yɛrɛ dɛ dɔɔni tɛ kosɛbɛ yɛrɛ i fɛnɛ t'a fɔ alhamdulilayi alhamdulilayi nka u fɛnɛ dɔnnen don ka tɛmɛ nɔ aw bɛ yen kow bɛ yen nɔ dɛ kow bɛ yen dɛ ouais ayiwa Tente ba an b'a fɔ an ka mɔgɔkɔrɔbaw ɲɛna fɛntigiw fɛn min mun k'u donc k'u hakili to an na a ne mo fɛn tigi ko tɛ voilà kuma ma nɔgɔ kan kuma ma nɔgɔ i se mana kɛ min ye voilà n'i ye dɔrɔmɛ 1 d'a ma i sera ka matériel dɔ san ka d'a ma voilà i sera ka dɛmɛ wɛrɛ ɲɛsin a ma ka bɔ fan wɛrɛ fɛ o bɛɛ ye dɔ ye n t'a dɔn n'i bɛ k'an faamu donc i ka kuma voilà sisan n bɛ fɛ ka kuma ni o yɔrɔ ye quoi n'o tɛ hali caméra ko yɛrɛ tu vois ne bɛ ka fɛn bɛɛ kɛ ni téléphone dɔrɔn tiɲɛna a ma nɔgɔ a ma nɔgɔ ma Tente ba o Tente ba junior ka ca dɛ Tente ba junior ka ca yɛrɛ yɛrɛ n'i ma fili est-ce que a tɛ sababu wa mais est-ce que e n'olu tɛ ka ɲɔgɔn sama tɔgɔ nɔfɛ ayi non ne n'olu tɛ ka ɲɔgɔn sama tɔgɔ nɔfɛ n bɛ segin n'o question kelen dɔgɔnɔ Pama fana na n'i ma fili dɔgɔnɔ Pama wɛrɛ bɛ yen min n'e tɛ kelen ayi dɔgɔnɔ Pama ye kelen dɔrɔn de ye Mali la petit dɔgɔn de bɛ yen dɔgɔnɔ ladegebaga kɔni ka ca sisan ka ca yɛrɛ de ouais mais dɔgɔnɔ ladegebagaw la jeunes na an mɔgɔ 2 de dɔnnenba don o ye Feti dɔgɔn ani ne bon Feti dɔgɔn ani ne vraiment an ka di tɛ quoi mais mɔgɔ bɛ mot dɔ de la mun bɛ se k'a fɛn quoi parce que c'est mon cousin yɛrɛ don donc ali suru an kɔrɔ an bɔra kuma na donc wagati bɛɛ on s'appelle on se vraiment on est an ka di kojugu quoi an ka di yɛrɛ ka tɛmɛ ja kan quoi alhamdulilayi rabil alamina i bɛ taa sɔrɔ i y'a fɔ cogo min confusion kɔni bɛ yen vraiment confusion bɛ yen yɛrɛ de est-ce que i y'a faamu c'est-à-dire mɔgɔw b'an confond ɲɔgɔn na kosɛbɛ mais n'i y'a ta k'a lajɛ on est différent complètement différent parce que bɛɛ n'i ka personnage de don seulement qu'on a tous les mêmes accents dogon et même ces accents moi je trouve pas que c'est un peu différent donc c'est ça quoi ayiwa an tɛ yɛlɛ ale y'o ye k'an ka yɛlɛ an bɛ yɛlɛ kɔni awɔ an bɛ yɛlɛ ayiwa a bɛ daminɛ jɔn na ala wallahi manœuvre ka di wallahi manœuvre ka di dɛ awɛ ala an ka chantier dɔ tun bɛ yen n bɛ ka tiɲɛ de fɔ dɛ nin tɛ nkalon dɛ c'est à dire chantier in na ne ni n ka chef an bɛ barili la an bɛ ka barili kɛ an y'o ye kɔni ne kɔni y'o ye ne b'ale kɔfɛ n bɛ ka cɛncɛn cɛ n bɛ ka bɛlɛ cɛ k'a kala a cɛ ka kala n bɛ yɛlɛ n'a ye pap ale barila cɛ fiɲɛ dɔ de nana ci k'ale to sanfɛ ka poussière ba wuli ne yɛrɛ b'ale kɛrɛfɛ ka poussière ba wuli cɛ jale fiɲɛ ale poussière min sama o bɛ bɛnima ɲɛkelen poussière bɔ dun bɛ ka ne filɛ ta cɛ ne bɛ ka tiɲɛ de fɔ cɛ dɔgɔnin ma la i ka mɔgɔw bonya dɔɔni fana i fana ne bɛ ka tiɲɛ de fɔ ayisa cɛ an bonya sa ne y'a fɔ ne ti nkalon tigɛ n m'a fɔ depuis kuma daminɛ ko n ti nkalon fɛ voilà
a kelen poussière min sama a bɛ bɛnima ɲɛkili poussière bɔ fiɲɛ jɔlen kuma min na a balila dɔrɔn o y'a sɔrɔ son 3 sigilen dɔ cɛ ka t'o ji ta k'o bɛɛ min k'i jɔ ne b'a kɛrɛfɛ ne kɔni bɛ bali la toujours dɔɔni sera ne kulo ye mankan na n kɔfɛ ten it's so bow ne yɛlɛma k'a lajɛ jaja a tiso biriki plein bɛ ka bɔ a nu fɛ ni galon don ala kana n da fama zamɛ ma diɲɛ na où est le respect tin de ba an bɛna nin jisuma de wa où est ou le bien respect mais n bɛ ka tiɲɛ de fɔ n y'a fɔ depuis kuma daminɛ ko n bɛ ka tiɲɛ de fɔ a ma ban moi j'ai parlé comme ça là avec le saut de transformation des terres là tu vois c'est pas bon si quand j'ai parlé là grand frère do aw ma kun ni ne bɛ ka kuma aw ma kun tu vois merci moi j'ai peur awɔ ayiwa petit bras an b'i bolo ala tigɛ kɔni nafa foyi t'a la an taala Maka ye sa wallahi an taɲɛ kɛra ye wallahi tellement que Bamakɔ muso u ka Jakarta boli na bulon t'a la dɛ mais deni dɔ de tun bɛ tellement que moto boli ka d'a ye a bɛ taa ka mɛgi de nɔfɛ fana kɛ ale taara ka mɛgi nɔfɛ nin don in u fila yɛlɛla moto sanfɛ tellement que mɛgi in fana bɛ moto dɔn puguman c'est-à-dire a vrai de don quoi cɛ a ye gudɔrɔn minɛ ni denni cɛw bɛɛ ka taga u tɛmɛna toute l'Afrique u b'u kunda k'u bɛna ba kɔfɛ yan nɔ cɛw y'u fili ka jigin ka na se darabu turula na sirafara la cɛ bɛɛ ni ba dɔ ni ilani na subhanallah kumani kelen dɔrɔn jaja u tun bɛ ka taa Ibiza de la dɛ c'est-à-dire an ye petini ɲini ka dɛsɛ cogo ka na mobili jukɔrɔla lajɛ ka fɛn bɛɛ kɛ ka denni yɛrɛ ɲini ka dɛsɛ cogo ninnu si ma ye mais Jakarta dalen bɛ yen quoi Jakarta kɔni foyi m'a sɔrɔ hali kalama wagasi kodu ma nɔɔni mais problème kɛra min ye u tun bɛ ka taa yɔrɔ min na dɛ u sera yen nɔ fo ka tila ka segin so subhanallah n y'a to ala ma ko ala subhanallah où est le respect ay mɔgɔw bonya dɔɔni sa kuma tɛ nin kɔfɛ ko ay mɔgɔw bonya sa kuma tɛ nin kɔfɛ nin y'a bannen non wallahi ay sa ay mɔgɔw bonya ayi nin y'a bannen a bɛ se a fɔra ko nkalon de ka tigɛ moi o de ma fɔ wa moi c'est pas parler comme ça là a yɛrɛ bɛ se ka nkalon tigɛ tan cogo ay sa aw yɛrɛ bonya a fɔra kan ka non ne bɛ maloya nin ko na sugu mais ne bɛ ka tiɲɛ de fɔ n'i bɛ nin kɛ ka n'a kɛ ne kɔrɔ quoi n kana kɛ kɔrɔ ne bɛ maloya nin ko na sugu voilà ne bɛ sɔn nin ma voilà ne ka sapo yɛrɛ bɔra n kun na ka sɔrɔ m'a bɔ tu vois a filɛ dɔgɔnɔ bama an b'i bolo ay non mais ɲɛ bɛ nin na ninnu bɛ nin mun kɛ c'est pas bon mɔgɔw de bɛ k'aw lajɛ est-ce que y'a faamu donc a kana sɔn ni nkalon tigɛ e de y'an bila la an ka dɔgɔnɔkɛ dɔ bɔra kadɔ dugu la a nana baara la yan a wagati ninnu mɛnna a wagati wari tun bɛ ci fɛn dɔ fɛ ko telegram wari tun bɛ na o fɛ ka na d'a ka patron ma donc dɔgɔnɔ kɔni a bɛ baara kɛ mais patron ye cɛkɔrɔba ye quoi patron ye cɛkɔrɔba ye patron tɛ baara kɛ mais kalo le 25 dɔrɔn ale ka sara bɛ d'a ma 6,000 de y'ale ka sara ye donc chaque mois a ka sara bɛ d'a ma cɛ kalo sara yɔrɔ min na dɔrɔn dɔgɔnɔ ko ne m'a pɛ mun pa mun sabe ne bile ni bi baara kɛ fa dɔrɔn bila a tɛ foyi kɛ fa dɔrɔn bile kalo a bɛ ne sara ne dun ka baara ne bi pali wotoro ne bi siri ne bi taa kɛnkɛn kɛ ne bi n'a bila a ka yɔrɔ la o yɛrɛ ma bi kɔni foyi tɛ bi ne bi fa dɔrɔn ne bi ɲininka donc wula sera patron nana yɔrɔ min na dɔrɔn a ko wala fa dɔrɔn ani ke encore basi foyi t'e la ani ke fa dɔrɔn ne b'a pɛ ka i ɲininka quoi ne ko e filɛ nin kalo mana sa dɔrɔn i bi ne ka sara i bi di ne ma mais ne t'a dɔn i bi pɛn mun kɛ patron ko e dɔgɔnɔ ne denw de b'a ci telegram fɛ ka na di yan dɔgɔnɔ kulo da telegram kan yɔrɔ min na dɔrɔn dɔgɔnɔkɛ de filɛ nin ye ka fali n'a ye wotoro siri yɔrɔ min na dɔrɔn ka yɛlɛ ten k'a ka kalo 6,000 minɛ kalo sara 6,000 minɛ dɔrɔn k'a bila enveloppe kɔnɔ dɔrɔn ka yɛlɛ ka taa a taara yɔrɔ min na dɔrɔn a sera téléphone poto bɛ yɔrɔ min na a sera k'i jɔ yɔrɔ la ten k'a ka fali siri ten a yɛlɛla fo téléphone poto sanfɛ o y'a sɔrɔ a ka 6,000 bɛ enveloppe kɔnɔ a y'a don filiw ni ɲɔgɔn cɛ a jiginna duguma a sera ka téléphone poto lajɛ sanfɛ ten a ko lettre n'i taara i b'a fɔ ne ka pa ye 10,000 ne ka pa ta don 10,000 ne ka ba ta don 10,000 ne ka muso ta don i b'a fɔ ne ka pa ye sisan ko ne manamana ko bɛɛ dabila pali filɛ wotoro filɛ ne kɛra pali copɛri ye sinon i ko pali copɛri ne mɔkɛ tellement que c'est-à-dire
nuguso boli kun ka d'a ye a kun bɛ taa terikɛ de ka nuguso singa n'a taara nuguso singa dɔrɔn a bɛ taa buguda wɛrɛ la a ka maminɛmuso fɛ yen jaja ale denkɛ nana Bamakɔ yan ka baara kɛ samiya sanji bɛ se waati min na o ye minɛnw cɛ ka taa so o taatɔla o ye arajo kura san ka nuguso kura san ka t'o di ba ma ba fana de nuguso in ta sisan k'a bɛ t'o yira a ka musonin ɲini na yɔrɔ a b'a dɔn burusi kɔnɔna na c'est à dire togoda ninnu sira dɔ bɛ misi bɛ to ka tɛmɛ sira ni minnu fɛ fo welewelenin don a de y'i bila o fɛ n'a ye nuguso bɛ kini kalan digi tuguda a bɛ ka taga kelen fana ni bi a bɛ sɔn ka diya koyi a ye to de la ka na se kɔtinin dɔ ma kɔti jiginin dɔ ko o a bila ka jigi kosɛbɛ yɛrɛ koyi fi faga fana nuguso nana koyi a ko fɔ ja jiginna kɔtinin fɛ dɔrɔn ja waraba dɔ de dalen bɛ ɲɛfɛ tellement que an mɔkɛ a ye wara in ye a jatigɛ kojugu a ɲɛfɛ fɛrɛ a kɔfɛ fɛrɛ minɛ o tigɛra ka ɲɛfɛ fɛrɛ minɛ o tigɛra k'i sen da pinɛ na sabara sinna ko ba ka dɔnni da la o fana sinna ka ban a fana ko ayisa kɔni ne kɔni b'a la bolo a nana kɛ wara dalen kun baw k'i bɔ k'i bin maninkɛ de wara sinna ka dɔn a sinna ko maa da ye se vraiment maa da yi se dɛ ah oui maa da yi se dɛ n'o tɛ dɔgɔnɔ pama ale fɛnɛ da a se minɛ a da a se minɛ walayi ayiwa an bɛ tɛmɛ n'an ka kow ye Tɛntɛba san 3 ɲinan kɔfɛ e ɲɛ b'i yɛrɛ la cogo di comédie kɔnɔna la subhanallahi san 3 ɲɔgɔn kɔ a tɛ sagana san 3 ɲɔgɔn o b'a sɔrɔ kow bɛ o b'a sɔrɔ n kɛra o b'a sɔrɔ n tɛmɛra hali comédien baw lajɛ a dabila ala k'a bɛɛ lajɛlen amina Sonangiri n da filila dɔgɔnɔ ba ma san 3 ɲinan kɔ e fana ɲɛ b'i yɛrɛ la cogo di comédie kɔnɔna la san 3 ɲinan kɔ ne kɔni ɲɛ bɛ n yɛrɛ la parce que déjà n ye relation tireli daminɛ déjà ne ɲɛ bɛ n yɛrɛ la international la surtout pays anglophone la donc ka tourner ni artiste baw ye ka san 3 ɲinan kɔ kɔni n bɛ fɛ fana ka n dɔgɔnin caman former tun kɔni tɛ fɛn dɔn sa fitinin min bɛ n kun na an ka jɛ k'o dilan san 3 ɲinan kɔ ɲɛ bɛ n ka carrière la très haut ala k'a bɛɛ lajɛlen Petit Bura san 3 ɲinan kɔ i fana ɲɛ b'i yɛrɛ la cogo di san 3 ɲinan kɔ ɲɛ bɛ n yɛrɛ la ɲɛ bɛ n yɛrɛ la yɔrɔ jan dɛ awɔ ni ala ka dɛmɛ inshallah mɔgɔw ka dɛmɛ inshallah n'ala sɔnna ma san 3 olu fana bɛ ɲi fɔrɔ jan inshallah ala k'a bɛɛ lajɛlen nɔgɔya ayiwa an ka wagati korona émission sera a kuncɛyɔrɔ la an bɛ sen ta ne dɔgɔnɔ Pama la teliya la fitinin minnu bɛ ka wuli ka don comédie la sisan i bɛ se ka conseil jumɛn de d'u ma bon fitinin minnu bɛ ka wuli ka don comédie la sisan ne bɛ se ka conseil mun d'u ma parce que n bɛ vidéo caman lajɛ u ka nɛni dabila mɔgɔ i bɛ se ka mɔgɔ layɛlɛ k'a sɔrɔ i ma nɛni kɛ et puis u k'a essayer fana n'u bɛ ka yɛlɛko kɛ c'est objectif dɔ de don i mago bɛ objectif dɔ de la il faut éduquer en même temps faire rire éduquer i bɛ sketch minnu kɛ i jija i ka mɔgɔ éduquer a kɔnɔ vraiment o kɔni ka di ne ye ne bɛ ladilikan mun di n dɔgɔninw ma o y'o ye comme Nelson la Petit Bura i fana bɛ ka conseil de teliya la voilà n bɛ se ka ladilikan min d'u ma bonya ani karama ani ka baara minɛ sɛbɛ la a tɛ tɛmɛ o kan quoi Tɛntɛba i ka conseil ne ka conseil i n'a fɔ a bɛ i n'a fɔ u bɛ ka kuma an fitininw de kan an fana fitinin dɔ ye mais Sonangiri y'a fɔ cogo min na video dɔw la dɔw bɛ nɛni kɛ nɛni ka ca video caman yɛrɛ de la sisan donc ko o nɛmɛ k'o dabila yɛrɛ de fɔ k'o dabila Tɛntɛba a y'a kɛ kun ɲinɛna fɛn dɔ kɔ o ka gɛlɛn kosɛbɛ o ye u ka genre u bɛ fini dépravé minnu fana don vidéo la fana parce que an dɔgɔninw de b'an lajɛ an denw de b'an lajɛ donc n'i y'a mɛn yɛlɛko denmisɛnnin fitininw bɛ papa ni mama ka téléphone minɛ ne yɛrɛ b'a ye an kanubaw yɛlɛko kanubaw
a clan bɛɛ denmisɛnninw ka ca la kosɛbɛ kosɛbɛ donc an ye denmisɛnninw ka image de denmisɛnninw dun filɛ nin mana fɛn o fɛn u bɛ segin a kan de donc an ka fini don cogo jate minɛ an balakaw minnu bɛ bɔ vidéo la donc kɛrɛnkɛrɛnnenya la fitinin minnu bɛ ka wuli donc ladilikan min bɛ n bolo minnu bɛ d'u ka vidéo la u k'u ka fini don cogo jate minɛ donc ani kuma fɔ cogo Tendeba i furulen wa Pati ya dai boy. E mo na so diga fando dia fa ko question poser quoi. Ai do de po furu. Blankoro ndo fete. Do ai. E ala witi gi fa di bora ya fo ko fente. No, peti. Do na pa ma. I fa na furulen wa. Alhamdulillah. Hangwani. Ay ne de penser en gelente. Mais alhamdulillah ame flana ko la de ba ni go ni ye nin fɔ fana i bɛna na maa kungo bɛɛ gɛlɛya ni ko i furulen don sa a bɛ kɛ ŋaniya bɛ dɔ kɔnɔ sisan dɔ kɔnɔ o sigilen bɛ o jigi dan bɛ dɔ kɔnɔ kan mais sisan nin tɛ bisi kɛlen ko ye kunnaboni tɛ a bɔra a ka kunnaboni bɔ a ma fɔ a ka nin bɔ dɛ Petit bra i fana furulen don bon an b'a fɔ alhamdulilayi an b'a sira o ka réponse ninnu jɛlen de tɛ quoi Attends, Chinchina, parce que mɔgɔw b'a fɔ k'i furulen don n'u ye aw ye mairie la a taara si donc a bɛ fɔ aw furulen don mais ni i b'a dabɔ la donc i tɛ se k'a fɔ k'i furula i tɛ se k'a fɔ k'i ma furu o ye tiɲɛ donc nka an ba sira kan ala k'a bɛɛ lajɛlen nɔgɔya ayi tɛ ba ye kɔni ala tɛ bɛ bɛna taa minɛ f'i buranna k'aw ye sa Kata mun f'u ye wa dɔ wɛrɛ bɛ f'u ye aw denmuso janga furu kɛ u bɛ an komijɛw kɛ ko komijɛ tɛ mɔgɔ ɲɛnama ye komijɛ ɲɔgɔn mɔgɔ ɲɛnama tɛ diɲɛ kɔnɔ mais tete wa aw ka ti corona émission sera a kuncɛyɔrɔ la an bɛ yɛlɛ e kɔni ye u ye kana yɛlɛ kɔni ala yɛlɛ ko yɛlɛ an ka daminɛ Tendeba i bɛ tila ka dɔnkili da i bɛna tila ka dɔnkili da émission bɛna kuncɛ n'o de ye an na yɛlɛ k'a daminɛ ni dɔnkili quoi ayi i b'a na yɛlɛ awɔ i bɛ sɔrɔ ka dɔnkili da cɛ n'a bɛɛ kɛ yɛlɛ wa an ka taa ni yɛlɛ tɔgɔ de ye an ka yɛlɛ an ka taa ni yɛlɛ kungɔnɔfɛnw ala ne Tendeba ne taara kungɔnɔfɛnw sɔrɔ kɔɲɔko la kungo kɔnɔ lɛjigi falen n'a jɔra Bamakɔ yan nɔ a bonya bɛ bɔ ka kɛlɛya sɔrɔ Buguni mara la ni kalo no ala kana da fama zamɛ ma diɲɛ na don dɔ sɔgɔmada joona fɛ a bɛnna ni sibiri donya dɔ ye ne de bɔlen filɛ de ko n bɛ taa misi gɛn na ne de tulo bɛ fɔlikan na a kun ba kɔkɔt koko pa kɔkɔt pɔgɔ kuma pɔkɔt pakɔt pakɔt pɔgɔ kuma ba kɔ kuma papa kun ba taa pɔgɔ to ta ka tɛ ne chef ɲini ko chef ko kuma ka kulo tɛ fɔlikan dɔ la kungo kɔnɔ nin ya ko ni n'a mɔgɔ n'i sera nin yɔrɔ la hali i ma fɛn sɔrɔ ka bili kun i bɛ sɔn k'i da mugu ko caman kɛ dɛ patron ko k'olu kulo t'o la ja o dabɔlen bɛ ne dɔrɔn de kama ne de bɔlen filɛ nin sa n bɛ ka taa ne taara se lɛjigiw ma u bɛ kungo kɔnɔna la kɛnɛjɛba dɔ sanfɛ lɛ belebelew yɛrɛ n'i y'olu maga mɛn a kun ma kɔkɔt pɔkɔ pa pɔkɔt pɔkɔ kuma pakɔt kuma pa kɔ kuma papa kuma taa pɔkɔ to ta ka tɛ pura dɔn dabila lɛdenninw yɛrɛ n'i y'olu maga mɛn a kɛkɛ n'o ta yɔrɔ min na n y'o bila ye awɔ i tɛ maloya ne de y'a fɔ ne ye fɛn min ye ni n ko n b'a bɛɛ fɔ yan nɔ an bɛ si yan dɔgɔnɔ pama b'a kalama i t'a kalama a banna o Petit bra an b'i bolo yala ka b'i bolo ne b'a fɔ ni fiɲɛsi de ye Petit bra an b'i bolo a fɛ ne fɛ ko kilimu yɛrɛ dayɛlɛlen don sɔrɔ parce que n'o dayɛlɛla mɔgɔ bɛ kuma ta nin dɔgɔnɔ filɛ nin ye a dɔgɔnɔ bɛ na ekɔli la dɛ dɔgɔnɔ fa ye ko sugu bɛɛ kɛ k'a ka defu sɔrɔ jaja dɔgɔnɔ mana taa ekɔli la cogo o cogo
kana mana ke cogo cogo ça dit dɔgɔnɔ a ti passé san fɔlɔ résultat bɔra defu dɔfɔ o résultat bɔra dɔrɔn a kulela ka passé san filanan la même chose sabanan la même chose san o san ni kasikan bɔra kare kɔnɔ dɔrɔn dɔgɔnɔ subhanallahi dɔgɔnɔ nana san 7 de kɛ a bɛ defu nɔfɛ san 9nan de a tɔgɔ yɛrɛ résultat la dɔgɔnɔ ni kulo bolila de depuis kare kɔnɔ a fa sigilen bɛ so k'ale ko ɲinan kɔni ko walahi a bɛ kasi ka don n b'a dɔn walahi cɛkɔrɔba fana san y'i préparé ka dɔgɔnɔ ma kɔnɔ dɔgɔnɔ ni vitesse la n passera a bɛ nali kare kɔnɔ a bɛ ka kule fan bɛɛ fɛ a bɛ ka cɛkɔrɔba sɛ dɔgɔnɔ sisan ko ba k'a kɛra cogo di mari ma passé ba ɲinan y'a sɔrɔ koyi tiɲɛna dɔgɔnɔ i san kɔnɔntɔn kilasi kelen a dana o ye nkalon ye ayiwa an b'i bolo a dana a bɛ ne bolo ne yɛrɛ cɛkɔrɔba ala an b'i bolo cɛ ne ko aw dɔ ka téléphone tɛ yan dɛ téléphone kelen ne yan dɛ c'est bon n'a yira caméra bɛ nin ye kɔni sigisigibaatɔ dɔ de ka téléphone tununna donc sigisigibaatɔ in a ka téléphone tununnen a ko nin y'a bɛɛ bannen n tɛ téléphone ko la bilen téléphone fɔlɔ o tununna filanan o tununna sabanan o tununna naaninan duurunan wɔɔrɔnan wala n tɛ téléphone ko la bilen sigisigibaatɔ filɛ k'i nin bɔ téléphone ko la pewu don dɔ sɔgɔma a bɛ ka taa baarayɔrɔ la a pereselenba a bɛ ka taa baarayɔrɔ la dɔrɔn a ɲɛ bɛ mun na téléphone dalen a ye téléphone yɔrɔ min na ko téléphone a b'o la yɔrɔ min na dɔrɔn téléphone tigi sera k'a ka appel donna ta a sera ka appel ta ko allo John ne don téléphone tigi ko chef ne de don i ye mɔgɔ min ka téléphone tɔmɔ sa o tigi de don i b'i gɛlɛya i bɛ na ni n ka téléphone a ko ka na n'a ye wa n tɛ na n'a ye ko bon ko chef téléphone tigi ko bon chef ni tɛ na ni n ka téléphone ni n ta bila ala ma a ko chef ne tun bɛ fɛ i ka ala ko kuma de fɔ quoi ne ka téléphone wɔɔrɔ de tununna quoi n'an taara ala fɛ n'a ye o di yan n b'i ka kelen segin ma a kɛra baara ye ayiwa ten de ba an b'i bolo i b'a nayɛlɛ wa i bɛ dɔnkili da de wa an tɛ dɔnkili da ko dun an k'o to yen n'a y'a dɔnkili da sa a bɛ y'an bɛɛ baga yan walayi ne bɛ dɔnkili da awɔ n bɛ dɔnkili da ayisa ten de ba an a bɛ na an pini a to n ka dɔnkili da bani e ka dɔnkili ye pini jɔn de yala e ka sugu i ka dɔnkili da Woi suba Suragiri Allah akai suragira akai an ka daminɛ surangiri la ayisa ten de b'a nayɛlɛ idela an ka daminɛ surangiri la sani surangiri ka tila kasi la k'e k'a nayɛlɛ ba an ka daminɛ bura la surangiri an ka daminɛ bura la ne ko sigisigibaatɔ min fɔ de sigisigibaatɔ kelen ban dɔ de kɛra an ka yɔrɔ la tile mumɛ bɛɛ a ye 200 de sɔrɔ bon bankɛyɔrɔ la i b'a dɔn ni Mali la silamɛya bɛ Mali la ɲɔgɔn dɛmɛ bɛ Mali la segi bɛ tɛmɛ bɛɛ k'i ŋaniya yira quoi banbagatɔ somɔgɔw ye donc segitigi bɛ ka tɛmɛ ni segi ye su dɛmɛ a ye dɛmɛ don banbagatɔ somɔgɔw ma a ye dɛmɛ don bɛɛ bɛ k'i ka wari bila sigisigibaatɔ ŋaniya yɛrɛ la a bɛ fɛ ka 100 de di mais 200 de b'ale bolo donc segi sera ma yɔrɔ min na dɔrɔn a y'a ka 200 ta k'a bila segi kɔnɔ a ko i bɛ
ɲana a k'a fɔ i bɛ kɛmɛ segin ma dɔrɔn cɛ taara n'a ka 200 ye a ko terikɛ n'i ma na ni n ka kɛmɛ ye a bɛn n'ala cɛ su bɛ kɛ fila ye dɛ a kɛra baara ye I ka taa mɔgɔ kɛ I tɛ maloya garisigɛ yɛrɛ la ayi cɛ a bɛ ka fɛn fɔ nin bɛɛ ye nin bɛɛ tiɲɛ ye ye. cɛ Bɛɛ de kɛra fana ye. Sinon jelikɛ dɔ tun b'an ka yɔrɔ la jelikɛ nɔ bila k'u kun t'a la dɛ maraka jeli de kun don wallahi maraka jeli lasana wa kunu awɔ lasana wa maraka jeli filɛ nin ye non n'ale ye kungo ye yɔrɔ o yɔrɔ a ma ye yɔrɔ o yɔrɔ a ka deli kɛ kan kelen dɔrɔn de don a ka mabali n'a b'i mabali ma kelen dɔrɔn de don a tɛ foyi wɛrɛ fɔ n'o tɛ n'a donna fɔ dɔrɔn a ɲɛna n'a sera yɔrɔ min a ɲɛna ni dɔgɔnɔ don a ɲɛna dɔgɔnɔ pama a ɲɛna tellement que a ɲɛna jara kun fɛ nin don in n'a ye jama yɔrɔ o yɔrɔ dɔn ale bɛ se dɔn a b'a ka ɲɛna fɔ donc mɔgɔ bɛ wari bɔ ka d'a ma a ɲɛna jara ale yɛrɛ kun fɛ sa a ɲɛ da man di ten kosɛbɛ donc ale de filɛ nin k'i to carré kɔnɔ digisi nakasa a bala dɔrɔn ka sin ka yɔrɔnin dɔ ye ten o dibilen don joona a ɲɛ b'a la mɔgɔw chaise 1 2 3 bɛ yen a mɛ basi sirilen don fɔli tɛ ka kɛ dɛmɛ tɛ ka fɔ dɛmɛ tɛ ka fɔ mankan foyi tɛ ka kɛ ale sinna k'i kilen ka sin ka don o jamana ten a ɲɛna ka jama cɛ ci ka don du kɔnɔ a ɲɛna ka na se kɔrɔbiyali jɔlen ma dɔrɔn mɔgɔ sinna ka fɔ a ɲɛna ko bani kelen don yan a ko a ma ɲa Petit bra filɛ ka hakili jigin ni polisi dɔw tun b'an ka yɔrɔ la n'u ye o ye u bɛ mɔgɔ minɛ la cɛ nka don kelen u ka su ma diya u la dɛ u y'o su bɛɛ kɛ namara minɛ de la u taara bɛn ni côté kelen dɔ de ye cɛ o bɛ sugunɛkɛ la u t'a dɔn k'a fɔ ko o côté man ɲi u nana jɔrɔ u cun dɔrɔn cɛ ka sin ka jigin cɛ ko waaye bon n ka cɛ i bɛ tɛlɛ bɛ don joona quoi o ko mais chef aw yɛrɛ bɛ ka na ne embarqué ni pɔsɔn min na cɛ an n'o man dabila de a to min fɛn fɔlɔ cɛ o kɔfɛ n bɛ don quoi ma ko an ka mɔgɔ t'o la e k'i tɛla ba i ka don fɔlɔ man o y'i yɛlɛma yɔrɔ min na k'i sen kelen cu barisa a sen kelen de yɛlɛlen don sanfɛ n'i y'a ye dɔrɔn i bolo ko a bɛɛ ye kelen cɛ a y'i sen kelen jigin yɔrɔ min na ani polisikɛ k'i tan ka porte gosi a teliya n'i tɛ mɔgɔ ye ala bɔ an ka taa joona o su kelen kɔnɔna la u taara bɛn ni namara dɔ fɛnɛ de ala u y'o minɛ k'u ladon mobili kɔnɔ kebini u y'o minɛ yɔrɔ min na o bɛ kasi la fo ka t'u se polisiso la ɲininkali kɛra ko n terikɛ depuis an ye minɛ e bɛ kasi la o tuma mun de bɛ yen c'est à dire n'i ye miiri a ye minɛ cogoya min na o de dimi bɛ na quoi ko wallahi n'aw ma da la a ye jigi a kan kɛ n'aw ye minɛ wallahi ko n ka cɛ an ye minɛ cogo di e minɛ la a ma gɛlɛ an bolo yɛrɛ e ko k'an k'e bila an k'e gɛn u y'a jigin ko de tura bɛ fɔ yɔrɔ min na o y'a sɔrɔ ani elan yɛlɛla fiwu u yɛlɛma o ɲɛ bɛ poussière dɔrɔn de la u y'a gɛnni daminɛ k'a gɛn a n'a tɛmɛ cafetigi dɔrɔn la fiwu o yɔrɔ lajɛ o kɔni de bɛ poussière dɔrɔn la a senkɔrɔ u sɔrɔ o ma cɛ o y'o ɲininka ne ko cafetigi e ma namarakɛ dɔ tɛmɛtɔ ye sisan cafetigi ko ne ma namara tɛmɛtɔ ye yan dɛ n'a ye min tɛmɛtɔ yan ye o ye wulu de ye wulu y'a tɛmɛ ka ne la sisan ala walayi ayiwa an filɛlibagaw nin tun ye aw balimamuso Fatumata Kulibali de ani aw ka émission an ka yɛlɛ ni ne kun ye aw ɲɛ ni aw tulo garisɛgɛ ni ala sɔnna a ma aw ni ne an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ diɲɛ wagati wɛrɛw la nin kɛnɛ kelen kan aw bye bye